Ne to Hussein Taraw donc ni ya mini kanga faade parce que mo faala do namina do kanga fa an nga sagi tala ne ko ma ba bo zonko normalement na ayika fenta ama kanga jin parce que ni de bala ko ni tigo ni tigi ama kanga fa ni tigi te fa na ayika fenta dron ni ayi abeka ta ato fo ika don ko abeta na ni a don abeta na o se ka fo kar nga fendia donc on a fait une fois na biseka ita keme ka faga directement mogo ba faga to minna no zoma kan ka faga ni sariala le to hotman silwe ni ya tagala zome tom dam roka akuma ga cha quoi parce que ndaram na feto we ya warba do ya material la yam nona ko zom ta ko ta ko suye ta fere fe na mala utla ta tuni ki a fait jasi bulo quoi kata gila sigi kibla retar la tukun wa ni miro re ma ne zoom na re yere yana parce que re e bi miro na zoom na re yana dron imante jige kono wa ma fuma mo warba mne yana are tate e fana ko eta fana kera tantu la ma e fana avancer fe ya ko ke wa ma abusa da bla tukum na wa ma wora ke ko trom na zoom soro ta nya ni blon wa fali asma jeni asma le wa ma do ba antar na kuma fe wa sa ga sila tunu kwa Zore te moyen na mai. Oui, là ça trouve vraiment comme pour moi quand même c'est pas bon. Au moment ay almadi no au moment o jeni wa. Ale kurane on a mai. Muna jeunesse va jeni parce que nous amener à tadi police ma police vraiment relâché et jomine. On s'est encouragé ça là bon. Le dit là quoi, et ga fini chez bon, en manga quoi. Bon, on a dit bible là à la bon, il va jeni autant quoi, sinon quand même vraiment mai. Jinni mai yɛrɛ de ye wa fɛn si de jinni mai ani papier jinni mai o jinni a bɛ jamana lasegi o n'i y'a mɛn kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka mali tɛ ka sumaya a grâce de fɛn jinni nin i m'a faamu wa jinni de bɛ k'a bɛɛ kɛ o i m'a faamu wa mali yɛrɛ ka kalan bi na a bɛɛ ye zon jinni de ye wa ne bɛ mun fɔ maliyɛnw n'u sera ka zon jinni dabila u bɛ bɛn o. Ne tɔgɔ Aliou ne jamu ye Keyita ye ne bolo kɔni zonjeni a man ɲi mais mun bɛna ni zonjeni yɛrɛ parce que chômage de bɛ dugu in kɔnɔ quoi o de bɛna ni sonyɛniba in bɛɛ ye quoi mais an bɛ mun kɔni fɔ an ka gouvernement wa baara ɲini ka di jeunes ma jeunes filɛ n'u tɛ baara la e bɛɛ sigilen tɛ baara la dumuni tɛ ka don du kɔnɔ jagoya i bɛ wuli k'a sonyɛ i m'a faamu zone caman bɛ sonyɛni na o yɛrɛ ka laɲini fɛn yɛrɛ tɛ. Mais ni ko i b'a fɔ cogo dɔ la mɔgɔw tɛna se k'a fɔ mais hakilimaw b'a yɔrɔ ye quoi.